Gumi mbangwa on de bodo. Ni biran tarif au sokono ibe pressé de akawuli kabo. Soso ni dimo koso. Ibe pressé de akabo. Ni ka dumuni sigira. Ni ventilateur tibolo. Foni do jora kuna ka fifali ka se ka dumuni ke. Mao manie cham kalo fla kalo sabagani sigida la. Nte dogotoro ere mais ni tarakipta test qui a été passé concours là. Ambe folini tanu la se malaki fleba bela jelema ni watina maliko nani maliko kanga foli be se abela jelema abalmakel bashir cham bi ka wuli ka jo ka sabati kana fm lafiabugu secteur 3 ni o fleni lafiabugu kaburdon ba krefe iba ka foko abe san chama bo fm nyamantoro badobe yanno a nyamantoro ambe domna ko bi iba ka foko fm population o be ka deguni toro ni nyani chama soro ala kosobe o gumne konna la an wuli jo sabati kana se ka kuma di akotugu yerema adeguna torobe munu yereka uka se ka anyafo malidenw ɲɛna mun de b'u kan nin waati in na n balimakɛ anu la Mala. I bɛ se ka ko fɔ an filɛbagaw ye Ne tɔgɔ ye Bala Kantara Danbele ne ye Lafiyabugu Ɲamantonba collectif ɲɛmɔgɔ ye. Ayiwa Bala Kantara i b'a ye k'a fɔ ko Lafiyabugu yan nɔ degun bɛ aw ka ɲaman bɔnko in na i bɛ se ka dɔɔni fɔ an filɛbagaw ye wa. Bon yani n ka n da don kuma la n bɛ foli di Maliactu ma n bɛ foli di Mali média bɛɛ lajɛlen ma parce que depuis nin ko daminɛla fo bi u ma sigi u ma jɔ u bɛ n'an ɲininka lahala min b'an kan donc kama an kɔntannen don bi ɲamanko in ɲaman in bɛ yen nɔ nin y'a san 14 anw yɛrɛ tɔɔrɔlen don anw degunnen don kojugu donc o kama ni médiaw sera an ma kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ bɛ a kɔnɔna la an b'a da u bɛɛ lajɛlen tulo kan donc o de kama an wulilen don bi n'an bɛna ka na Maliactu lamɛn mun b'an kun n'an kan cɛ k'o fɔ Mali bɛɛ lajɛlen k'o mɛn. Ayiwa an b'a ye k'a fɔ ko yan ye dugu camancɛ mais an ɲɛ bɛ ne ɲamantonba in na yan nɔ an bɛ se k'a dɔn yalima yan ye décharge de wa yalima yan ye dépôt de transit de. Bon an bɛ o fɔ an bɛ tila ka segin k'o fɔ ɲaman in dépôt de transit de don a yɛlɛmalen don ka kɛ dépôt final ye sariya sɔsɔ kɔnɔna la pourtant an bɛ jamana min kɔnɔ sariya de bɛ yen san 14 ɲaman bɛ cɛ a bɛna bɔn ɲaman tɛ taa ɲaman yɛrɛ filɛ nin yan nɔ cɛli min daminɛla tantɔ nin y'a san 3 ye a tɛ ka cɛ donc dépôt de transit k'o yɛlɛma k'o kɛ dépôt final ye. A Doumé Romina, c'est une zone très stratégique. C'est entre l'ACI 2000 et Lafiabugu. Et puis avec Kabourdon de Krefel. Donc, oyo kololo mi ni ma shi tise ka ye kate itoro. Kasa mi me an kambi, Maliactu yere jole mi ambi. Awre beka kasa mi sama. Donc, na fora kambo kasa la ni a santan nani. Donc, vraiment gele ababe. Ayiwa i y'a fɔ k'a bɛ ACI ani Lafiabugu a bɛ Kaburudo yɛrɛ fɛnɛ kɛrɛfɛ kɛnɛya tɛ taa jɛya kɔ ni waati in na an bɛ se k'a dɔn kɛnɛya ta fanfɛla la yalima a ye mɔgɔ ye a ye degun lase mɔgɔ ninnu ma directement wa. Bon ne yɛrɛ y'o mɔgɔ dɔ ye o parce que bi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sigida in na ni problème respiratoire tɛ mun kan o de ka dɔgɔn o kɔfɛ tuguni n'i ye Kaburudo in ta k'a jateminɛ san o san gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya in bɛ kɛ sababu ye san o san an b'an ka suw ta an b'a ladon kogo de fɛ o kɔfɛ ACI 2000 n'i yɛrɛ ɲɛ b'a la ACI bitigi kelen tɛ 20,000 dugu ma ka taa se 30,000 ma ka se 40,000 ma o bitigi kelen o kelen o bɛ impôt de sara faso ye bon n'a fɔra k'i ye bitigi ta k'i bɛna restaurant kɛ bitigi kɔnɔna la ko vraiment mɔgɔw tɛ tɛmɛ hali ɲamanton yɛrɛ sira fɛ client yɛrɛ tɛ tɛmɛ i ka bitigi da fɛ donc vraiment gɛlɛyaba don i kan donc o kɔfɛ tuguni san o san n'i ɲɛ bɛ collecteur la bi collecteur in de bɛ ɲamanton in kɔfɛ san o san famille fɛn fɛn ɲɛsinnen don collecteur in ma ji bɛ don olu kan donc ne bolo gɛlɛya tɛ tɛmɛ nin yɛrɛ kan. Ji min bɛ don ka ɲaman ji ya. Ɲaman ji de bɛ d'u kan parce que collecteur kɔfɛ ɲamanton kɔfɛ collecteur de bɛ yen donc o ɲaman in de bɛ jigin collecteur kɔnɔ ka collecteur fa donc o kɔfɛ tuguni n'i y'a jateminɛ bi ɲaman yɛrɛ kɛra sababu ye le fait k'a mɛnna yan nɔ anw ka kɔlɔnw sigida caman bɛ yen bi kɔlɔn yɛrɛ tɛ mun bolo ka se ka ji sɔrɔ donc ni se tɛ mɔgɔ min ye ka robinet ta donc e b'i ta to ala de ma k'i sigi donc o kama anw b'a ɲini autorité fɛ ɲaman cɛli daminɛla Toguna fɛ an dalen don Toguna la nin t'a ka baara fɔlɔ ye dépôt in sanfɛ donc anw tɛ fɛ tuguni dépôt in ka kɛ anw da la bilen donc o de kama an b'o welewelemada de kɛ autorité ye parce que san o san an bɛ mun jateminɛ u bɛ na ni maquette dɔ ye an bɛ yan kɛ espace vert ye an bɛ yan kɛ parking ye an bɛ yan kɛ dépôt de transit ye i ɲɛ da dépôt in kan i b'a lajɛ k'a fɔ ko bili dɔ jɔlenba don dépôt in sanfɛ a kɛra miliyɔn caman de kɔnɔna la o miliyɔn caman in de ye o sigi yen nɔ ka caisson sigiyɔrɔ 10 k'a la pour que dépôt de transit a sariya ka se ka respecter mais an y'a ye o bɛɛ ye kuma fɔndala ye san 14 layidukanw bɛ yen mais a si tɛ bɔ a sira fɛ donc k'a dɔn k'a fɔ k'an fana ye maliyɛnw ye nin bɛ an na faso de kan ka anw ka nin an ka kɛnɛya k'a tɔbɔtɔ faso de kan ka jɛya di anw ma mais bi san 14 n'anw bɛ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ donc vraiment an b'a ɲini hali population fɛ
mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ tɛmɛ a da la n'i tɛmɛra nin da la bi walahi i b'a dɔn ko bɛ yen donc o ko min bɛ yen e tɛmɛtɔ b'a santi dɔrɔn a bil'i kunna k'anw b'o kɔnɔ nin y'a san 14 ye donc gɛlɛya b'an da la. yalima san 14 kɔnɔna la aw ka miirilakaw parce que dugu développement miirilakaw jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ an n'olu ye démarche entrepreneur u ye wulikajɔ dɔ sabati ka ɲɛsin nin kɛlɛli ma wa. bon an bɛ mun ye an ka mairie la mairie ma jeniyɔrɔ fin mairie tɛ ka foyi yira anw na ko vraiment k'u bɛ yan anw kama parce que an bɛ mun mɛn mairie yɛrɛ ɲɛmɔgɔw da ko dépôt de transit tɛ olu ka lahala kɔnɔna la k'olu ka responsabilité tɛ mais ni mɔgɔ o mɔgɔ ko bɛna activité dɔ entreprendre pour que ka se k'i ka hakɛ ɲini dépôt ko in na mairie bɛ wuli k'a jɔ a bɛ policiw wele u bɛna bila an na donc anw tɛ se k'o faamu mairie yɔrɔ parce que maire ko a yɛrɛ da ko a ka interview dɔ la ko ka ɲaman cɛ famille kɔnɔ ka n'a bɔn dépôt la k'o de y'ale ka baara ye an k'a kɛ k'a fɔ ɲaman tɛ ka cɛ ɲaman tun bɛ cogoya min na ka na se bi ma n'a kun tɛmɛra nin kan ale tun bɛ taa bɔn anw ka du kɔnɔ donc ne bolo i ka responsabilité n'o dir'i ma k'i ka n'a bɔn n'a bɛna bɔn yɔrɔ la vraiment i ka responsabilité fana sera yɔrɔ dɔ la a bɛ ka kɛ tiɲɛni ye dɔw ma e kan ka wuli an bɛɛ de ye commune den ye ka solution ɲini anw ye an tɛ dɔwɛrɛ dɔn an bɛ maire de dɔn an votera ale de ye anw ka impôt taxe de la voirie an tɛ yɔrɔ wɛrɛ dɔn an b'a ye an mairie de dɔn hali n'a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ mais an t'o dɔn an votera maire de ye ka maire sigi yan donc n'anw ka interlocuteur fɔlɔ o ye maire de ye mais n'o bɔra anw jigi kɔrɔ k'a fɔ k'ale ka responsabilité ye k'a ta du de kɔnɔ ka n'a bɔn anw da la o bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min bɛ ka inondation se anw ma san o san o bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min y'anw ka kɔlɔnw tiɲɛ o bɛ ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min bɛ n'anw bɛ k'an ka su ta an dayɔrɔ laban k'an ka su ta k'a ladon kogo fɛ n'ale ma se ka dɔwɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ anw ɲɛna k'ale ka responsabilité ye ko k'a ta du kɔnɔ dɔrɔn ka na bɔn donc vraiment anw t'a dɔn an bɛna taa an ka kɔnɔfɛn an kuma yɛrɛ fɔ yɔrɔ min na nin ye mairie ka lahala ye ka da mɔgɔw tulo kan parce que anw de y'olu ta anw ye ta k'e sigi k'an dalen don i la mais n'e nana ka na tiɲɛni dɔ bɛ ka se i ka sigida ma e tɛ solution ɲini o la e b'a wuli k'a fɔ de ko vraiment ko e ka responsabilité ye ko k'a ta ka n'a bɔn hali n'a bɛna kɛ tiɲɛni ye o yɔrɔ la e ka n'a bɔn dɔrɔn donc vraiment anw tɛ se k'o faamu. donc an balimakɛ tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna intervenant yɛrɛ ta maa dɔ bɛ yen nɔ min bɛ kuma ayiwa an fa dɔ bɛ yan nɔ an bɛna kuma di a fana ma a fana bɛ se ka seereya min kɛ ka fara Kandra ta kan ne fa in la. Abdul Gakou. Abdul Gakou i bɛ se ka mun de fɔ ka fara Kandra ta kan ɲamanko in na. cɛkɔrɔbaw ka ciden de y'an ye dugulamɔgɔw ka ciden de y'an ye komi n dɔgɔ tilala kuma bɛɛ lajɛlen na mais ye ko ye fo ko ban musokɔrɔba caman de bɛ yan minnu ŋunumana ka na nin ko kunko la a ka k'u ɲɛna u k'a mɛn dama min bananen bɛ so kɔnɔ n'o tɛ se ka yala sɔrɔ o de ka ca o de ka ca donc an kɔni b'a ɲini faamaw fɛ sudonyɔrɔ da filɛ nin ye ɲaman ka cɛ ka bɔ an da la u ka se ka yan yɔrɔ dilan ye suta mobili bɛ se ka tɛmɛ cogo min an bɛ se ka yan sɔrɔ k'a kɛ hali cɛkɔrɔbaw ka lafiya yɔrɔ ye pour que an k'a dɔn ko an fana bɛ jamana kɔnɔden dɔ de y'anw ye faamaw fɛ o de y'an ka kuma sigili ye bi k'a lase faamaw ma u k'an dɛmɛ yan kana kɛ ɲamanbɔyɔrɔ yɛrɛ de ye tuguni quoi parce que an tɛna sɔn yɛrɛ de degun min b'an kan anw de b'o dɔn ni biran taar'i fo so kɔnɔ i bɛ pressé de a ka wuli ka bɔ soso ni dimɔgɔ kɔsɔn i bɛ pressé de a ka bɔ n'i ka dumuni sigira ni ventilateur t'i bolo fo ni dɔ jɔra aw kunna k'a fifali kɛ aw ka se ka dumuni kɛ donc o ye fɛn de ye min degun n bɛ komi jamana fanga yɛlɛmana fanga kura de bɛ yen an b'a ɲini o fanga kura fɛ u bɛ tɔw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ cogo min u k'an fana dɛmɛ ten ala kama an fana ye jamanaden dɔ de ne bɛ n la yɛrɛ tilenna bismillahirrahmanirrahim ayiwa n fa ne kɔni mana dɔ wɛrɛ la nana ka na den ka baara de lajɛ awa ni min y'an kan a ye fɛn fɛn fɔ ne ye ni fɛn t'o kan dɔ b'a kan i y'a mɛn ani mɛnɛ duwawu de ɲini fɛn min b'a ɲa k'a d'an ma n bɛna o duwawu de la n'o tɛ n'an y'an da su fɛ an tɛ si nɔgɔ a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ ni ko n b'a bɛɛ fɔ mɔgɔw bɛ jigin na ne kɔni bɛ duwawu de kɛ la ne den sigiɲɔgɔn lo n bɛ foli de kɛ i y'a mɛn nin k'aw ka kunnaja ye sababu ɲuman ala k'a kɛ ala k'a ɲa k'a d'an ma ala kana bɔ ne b'a dɔn awuzubilayi mina shaitani razima an ka foli bɛ jama bɛɛ ye bon an bɛ ala deli ka kira deli ɲamanto min b'an da la ala k'a to a ka bɔ an da la
mɔgɔ min y'a tali daminɛ nin ye sisan yarabi yarabana ala k'a cɛ a ta fanga d'a tigi ma an bɛ dugawu de k'o la bon dépôt min b'an dala nin an tɛ fɛ dépôt ka kɛ yan tuguni n'ala ye ɲama in bɛɛ ban cɛ la an tɛ dépôt ko de fɛ tuguni parce que mura b'an na sɔgɔsɔgɔ b'an na fɛn bɛɛ b'an na ala ni ɲama in sababu o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ ye. Ayiwa an bɛ segin Kandara ma kunjɛ kuma la Kandara an bɛ don min na ko bi a ko aw tɛ fɛ yan ka kɛ ɲamabɔyɔrɔ yɛrɛ de tuguni mais o hukumu na a kɛra aw ye o a kɛra mairie ye walima jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o ministère de l'environnement o disposition jumɛn talen don pour que ɲama in a ka continuer ka cɛ ka sɔrɔ fɛn ma fara a kan. Bon an kɔni an wulilen don k'an jɔ o kama a mɛnna a bɛ wagati bɔ n bɛ se k'a fɔ k'a bɛ kalo 4 bɔ ɲama tɛ ka bɔ yan nɔ ɲama bɛ bɔ anw de ka so a bɛna bɔ yan. Donc o yɛrɛ kɛra sababu ye a kɛra furuku caman ye anw ni ɲamancɛlaw cɛ parce que dɔw tun ye ɲamankɔlaw futinɛ ka na anw kama ne bolo ɲamancɛlaw ye anw ka baarakɛdenw ye i bɛ taa ɲaman cɛ mɔgɔ min ka so n'o tigi ko n jɛra a cɛli kɔ i ka wagati kɔnɔ problème ba dɔ bɛ n da la o problème ka bɔ yen ne m'o gɛlɛyama yɔrɔ ye donc o kama anw ye ɲaman bɔn jɔ yan nɔ nin y'a kalo 4 ɲɔgɔnna ye dɔwɛrɛ tɛ an m'a kɛ dɔwɛrɛ kama tɔɔrɔ min bɛ yen layidu minnu bɛ ka ta n'a tɛ ka timɛ ka taa depuis san 14 donc ko vraiment trop c'est trop ko sera a dan na donc an mago bɛ bɛɛ lajɛlen na parce que hali n'i tɛ commune in kɔnɔ bi Maliactu yɛrɛ sera yan bi gɛlɛya b'a la n'i tɛ commune 4 kɔnɔ n'i tɛ Lafiyabugu yan n'i tɛ Ɲamantonba kɛrɛfɛ i cousin bɛ yan ou bien i cousine bɛ yan ou bien balima dɔ bɛ yan n'o ye gɛlɛya sɔrɔ e ye gɛlɛya sɔrɔ donc o kama an b'a ɲini autorité fɛ anw tɛ fɛ franchement yɔrɔ in ka kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye bilen munna an n'an ka dalu don layidu caman taara a si ma timɛ munna n bɛ segin o kan tuguni anw ka kɛnɛya o ye faso ka devoir dɔ ye k'anw ka kɛnɛya sabati bana kana se k'anw ni sɔrɔ parce que bi mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko problème an wulila kɛlɛ in na politique kɛlɛ tɛ Asimi ko kɛlɛ tɛ an bɛ se k'a fɔ ko kɛlɛ in ye Asimi yɛrɛ dɛmɛli kɛlɛ de ye o ye mun ye président a bɛ sigi wagati min na a y'a yira an na jeunesse n'ale échouera k'anw jeunesse échouera donc jeunes caman de bɛ yan bi bon ɲama in bɛ kɛ ka sababu ye n'i ye problème respiratoire sɔrɔ n'i taara hali concours kɛ k'i bɛ don militaire la a bɛ kɛ sababu ye bɛ échouer donc ne bolo o ye gɛlɛya caman de maa o maa n'i ye kalo 2 kalo 3 kɛ nin sigida la n tɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ mais n'i taara k'i bɛ taa test kɛ i tɛ passer concours la donc o kama gɛlɛya yɛrɛ don faso ma donc ni faso bɛ se k'a ta ba la anw yɛrɛ wagati nataw la an bɛna se président de la transition ma hali n'an ma se k'a ye an bɛna an ka courrier ci a ma k'an ka sɛbɛnw ci a ma k'an tɛ fɛ yan ka kɛ dépôt ye bilen. Parce que vraiment tɔɔrɔ bonyana an bɛ dɔ fɔ k'a fara kan parce que toujours problème mairie ka koɲa de don ni ŋaniya ɲuman tun bɛ mairie mɔgɔw kɔnɔ hali k'u bolo don tuguna mɔgɔw fɛ k'a fɔ an y'aw dɛmɛ ni mobili kelen ye a ka se ka ɲaman cɛ mais comme nin y'a fɔ cogo min taxe ni impôt minnu bɛ sara mairie ye mairie sen bɔ a la ka fɔ mais a b'a fɔ ko aw olu ka se ka ɲaman ta ka bɔ duda la ka na bɔ yan mairie mɔgɔ jumɛn de la ka ɲaman jumɛn cɛ jɔnni ka so da la ka na bɔ yan o mɔgɔ tɛ yan min y'a ye o mɔgɔ tɛ yan min y'a ye donc u ka baignoire sigi bɛɛ lajɛlen ka da la mobili b'u bolo état de don u bɛ état dɔ de représenter mairie bɛ jamana bɛɛ lajɛlen na u ka quartier mairie de b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mais n'a fɔra ko ni mairie bɛ dɛsɛ encore u bɛ dugukolo feere u bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen feere a ɲaci tɛ ɲamancɛ mobili tɛ ɲɛgɛnbɔ mobili tɛ foyi tɛ n'i taara k'a fɔ k'i bɛ t'o la i y'a fan bala i bɛ kalo 2 kɛ n'i ma wari yɛrɛ de sara a tɛ d'i ma ko kungo gɛlɛn k'i sɔrɔ e ka wari bɔ olu ka se k'i mago ɲɛ donc ne m'a dɔn mairie sigi kun ye min ye an ka quartier yɛrɛ la sinon an man kɛnɛ dɛ an man kɛnɛ musokɔrɔba fɔra denmisɛnnin fitinin ka maa si tɛ yen min ka kɛnɛ an man kɛnɛ donc an b'a fɛ a ka nin lase faamaw ma vraiment an tɛ ɲaman bɔ yɔrɔ fɛ an ka quartier la bilen ala se k'a sago cɛkɔrɔba y'a fɔ cogo min na n'ala sɔnna a ma ci bɛ lase Maliactu wulila ka na yan nɔ bi o hukumu de kɔnɔna la parce que a bɛ waati jan an bɛ kibaruya sɔrɔ Lafiyabugu ɲamanton ko la dɔw b'a wele ko yɛrɛ ko Kilimanjaro u bɛ tali kɛ kuluba dɔ la a ka jan kojugu ɲama nana ton ɲɔgɔn sanfɛ ka kɛ o ye n'i yɛrɛ bɛ taama la Lafiyabugu kɛrɛfɛla la hali ni bɛ gitɔrɔnda la i b'a ye k'a fɔ ko ɲama i b'a kasa sama an ye wulikajɔw kɛ hali n'i taara kɔfɛ karew la kare 1 kare 2 ni ɲamantonba ye ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ la i b'a kasa sama famille caman bɛ yen nɔ olu de bɛ ka balo nin na u bɛ tile a la u bɛ si a la a kasa fɛ a limɔgɔ fɛ a soso fɛ a kɛlen don degun ani tɔɔrɔ ye o de y'a to an wulila bi k'an bɛ s'u ma u ka degun ni tɔɔrɔ faamaw ka se k'a lamɛn faamaw ka se k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ a la nin tun ye aw balimakɛ Elbasi Cam ye ka wulikajɔ sabati Maliactu tɔgɔ la ka na Lafiyabugu ɲamanton la ka na population lamɛn cikan min b'u da ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma a kɛtɔ b'u kuma la Sali Ala Mamadu